Balimao Agnokma, très urgent. Balimao, bien mercredi 7 janvier 2025. Balimao, ala sago au sago. Journaliste Kassim Traoré Bora, ko courant tegebe ka Malion sege bide. Malion, Assimi Goïta Kanoubaga ba Kassim Traoré. Kassim Traoré, merci beaucoup. Malion, mena Mali courant tege sourci. Mali munato courant tege mena noya avec tabena. Malion mena segere fo nyana bi anga Kassim Traoré la me fona mu foflo. Malion yo de fongo jamana yi ala ka tiɲɛ bangi anga na men tese ku tungara kuma kan de ko énergie a bɔra heure 10 ani 2 la kana heure 6 la a bɔra heure 6 la sisan nana kɛ heure 3 ye sɔgɔmada in na anw ka misiri la fajiri seli waati Malien bɛ kala alimami yɛrɛ ko courant nana kunun ko o tɛna se kɛ sɔgɔmada in na sa 3 heures du matin ka tigɛ 6 heures du matin yɔrɔ kɔni o ye heure 3 coyi ye a ko k'a bɛ dugawu kɛ ala ka courant ko in nɔgɔya fala ka kɔni waleya ɲɛ maaw sɔmina a mɛnna nka komi tajiko gɛlɛya bɛ yen maaw tun y'a da u kun an ye min mɛn fala ye directeur kura min nana énergie kura bi a bɛ ka yɛlɛma minnu don baara la maa minnu tun bɛ n'olu bolo bɔra baara la a bɛ ka na ne olu ye minnu ye tiɲɛni kɛ énergie kɔnɔ an y'o mɛn syndicat mɔgɔw da filanan ye mun ye c'est-à-dire mɔgɔ minnu kun bɛ tiɲɛni kɛ ka kɔrɔ ko de bɛ ka sigi ka na baara la u nɔ la tuguni minnu yɛrɛ énergie tiɲɛ ko de bɛ ka sigi ka na yarɔ ma bɔ n da bɔra Kassim Traoré da de n'est-ce pas an ka kuma tɔ lamɛn Malienw n bɛ tila ka révélation k'aw ye bi an ka kuma in lamɛn a ko courant tigɛ kɛra alimami bɔra ka kuma an ka kuma tɔ lamɛn tuguni sira dɔ bɛ yen ni o kan ka dilan yanni funteni cɛ ɲɛsin kɛnto ma baarakɛlaw ko k'u y'a kuma fɔ k'a fɔ a baara tɛ ka kɛ sabanan ye mun ye taji min minnu k'a kuma fɔ taji ko gɛlɛya o tɛ énergie la bi voilà sabula musaka minnu bɛ ka di o bɛ ka ko essence ko gɛlɛya tɛ dɛ Malien caman bolo ko Bina Jara ka mɔgɔ bɛ ka essence ko ayi de ko essence ko problème tɛ dɛ ko problème ye minnu yɛrɛ de bɛ ka courant ko ɲɛnabɔ ko problème y'olu de yarɔ ni ma bɔ Segu Tunkara da dɛ tiɲɛ na ne yɛrɛ kun bolo ngo Bina Jara ka mɔgɔ bɛ ka taa kimina ngo de bɛ ka courant ko gɛlɛya ne o de to ne ma sɔn ka da don a la comme Kassim Traoré bɔra k'a fɔ ko ayi dɛ ko Bina Jara nin tɛ dɛ ko problème yɛrɛ ko mɔgɔw dɔw de bɛ ka baara kɛ énergie la k'u t'a baara kɛ cogo dɔn kuma bɔra tigi da dɛ yarɔ nin tɛ Segu Tunkara kumakan ye dɛ Malienw ala ka tiɲɛ bɛn an ka kuma tɔ lamɛn hali bi nka baara kɛcogo a bɛ fɔ min ma ko administration énergie yɛrɛ kɔnɔna na o kɔlɔlɔw de filɛ nin ye ka na ni nin ye maa minnu ye énergie redresser san 2 laban in na olu caman de bɛ ka bɔ u fanga bɛ ka dɔgɔya kɔnɔna na jɔyɔrɔ bɛ ka bɔ u bolo maa minnu bɛ yen n'u y'a sigi a sen sabara kɔnɔ ko olu dɔw de bɛ ka na lakurakuraya bi ɲɛmaa kura yɛrɛ fana fala ye k'a b'a sigi waati an ye min fɔ maa o maa ni u b'a ta k'a bila baara la u k'a lajɛ fɔlɔ n'a sɔrɔ a bɛ se a baara la n'a bɛ se k'a kɛ ka ɲɛ Malienw an ka kuma in bila yɔrɔ la bon aw bɛɛ Kassim Traoré ka kuma mɛn sisan c'est-à-dire mɔgɔ minnu ye tiɲɛni kɛ ka tɛmɛ minnu yɛrɛ ye baara jugukɛlaw de k'olu de bɛ ka segin ka na o place la Kassim Traoré Assimi Goïta b'a kalama ka tɛmɛ e kan o prévu ye jumɛn ye Malienw ka prévu filɛ nin bɛɛ kan ka prévu lamɛn énergie problème a kungu n'a ɲɛɲɛ a problème yɛrɛ Malienw aw ni an ka janga lamɛn président de la transition colonel Assimi Goïta ale de bɛ EDM ko bɛɛ comité min bɛ yen k'i sigi k'a fɔ EDM na nin bɛ yen nin tɛ yen ale yɛrɛ de b'o présider la kabini salon kabini 2022 o kɔrɔ EDM kunko latigɛ jɛkulu ale yɛrɛ de b'o ɲɛmɔgɔ Amani kuma mɛn yan Nabitu Kamara ala ka barika don i la musokɔrɔba in ye Malienw na bɔ ko dumaniw kalama a yɛrɛ y'a fɔ de ni Assimi tanti de ta a ko Assimi de ye Mali ministre de l'énergie ale tɛ dɛ Assimi de bɛ ministre ya place la Assimi mana mun fɔ énergie kɔnɔ o de bɛ kɛ mɔgɔ fɛn fɛn taara Assimi ka mɔgɔ talen de don ko bɛ ka courant tigɛ fɛn fɛn bɛ yen bi a bɛɛ ye Assimi de u y'an ka muganw tigɛ k'u bɛna na courant ni fɛnw d'a ma a si tɛ ka ɲɛnabɔ ala ko tiɲɛ ne kun bolo ngo attaque mun bɛ ka kɛ ngo de don o da to ne ma kuma mais tiɲɛ la Kassim Traoré bɔra k'a fɔ ko ayi dɛ ko attaque tɛ dɛ ko essence ko énergie mago bɛ carburant fɛn fɛn la k'a bɛɛ bɛ yen ça veut dire que a ko baarakɛla kolon dɔrɔn de bɛ ka segin ka na c'est à dire minnu ye tiɲɛni kɛ k'olu de bɛ ka segin ka na ne m'a fɔ Kassim Traoré d'a fɔ
Assimi ba be kalama nin Coran cha ba be kalama tout ce qui se passe ba be kalama c'est à dire que ne be mun fo malien nyana chama mane famia chama boloko jugu ya kanelo jugu ya tante tu sais Assimi sera dans la tu sais quoi nin Coran cha tu sais ka Mali bouger ka temeninga wallahi billahi mba fanyana nin kalinga halalala Assimi tisi billahi tisi sara ya Assimi la jede wugati bina iba donc Assimi ka Assimi tisi muna Assimi be se tugu barbar de la yaro Kassim Traoré noko bokmala ne re kunye makun ne be Coran tegen kalama de mo Malion be sabade soro Coran bi ne bolo ngo ataki munu me kake ngo de duda to ne makuma kula ala ko chene makwaka mais Kassim Traoré bora ko aide ko ataki tede ko énergie moko be fefe na ka bebe ko barakela kolonde kolo chieningela munu nye Mali siga sen sabalaka o moko kolonde be ka sigin kana ko de be ka bara kolonke Malion énergie dorontede hali armée konobi ni man nga stratke kayta ga stratke Mali malaka karibira stratke abe Assimi ka jamana marago jugu yadi Mali jamana sorasi nyuma fefe biseka keleke Sado Kamara kumbe ka défense ke wakati na Assimi ko tara Sado Kamara place minala ayay Mali woro yoro ni wara be soro ya Assimi ko ta ya betki ya mine énergie la baro wara be soro ya atarai ni Assimi kelen Malien besigelenga ni Assimi kelen de tara groupe Colosan ka Adama Sanogo blaka ta groupe Colosan ki ban ka ministre fefe be na énergie kuna bebe ka togo juga soro ministre ka fotite énergie barakela shi ka fotite ni Assimi yere de problème ni Assimi te ma barakela fe galon tege law a somogo a kabilaw a gernadew abe ko de ta ko bebla Mali yorobe nyafe bi kelaw kelebe na Assimi che odido ne ben faso fe nyen kale Coran la même faso fe mama te Mali fe ala ka be malu hal ne re bala ne mal de jugude ala kana ala ka malu Assimi goitaye ne ba Mali contrôle la ne mal de jugude ala ka ne segu tungara malu Assimi goitaye ala ka Assimi ke kalo yelengi ne be ka Assimi keren galondi ka ala ka Assimi goita ke kalo yelengi fone segu tungara ka malu ay mais Assimi be galonga ala ka Assimi malu ka malu ka teme kada fita ka malu ka teme Samuel Lutaka fona ka soro Malien ne mata sa Imam Diko ka Misiri Dawla ko changement ka ke hadamadu jeli de bora Malien mada ala kula Malien chamabo mada ala kula hake de be Assimi no fauta kalama munu ye keleke munu tara sa boulevard la ol de janfara munu te changement refe a somogo a sunguru a kabilaw a tara Mali ta ka kalifa bere la be prevu fleni Mali se ka courant soro ni kanka Adama Sanogo Ablay Maiga beau-frère a fleni wende bla ka ta Nigeria ka ta groupe Kolonsan ole ka ta groupe sa Turki uyu bawma oye kelenge flana fana mu yetuguni mena ni yoroida Assimi goita tanti ode Mali ministre des transports a wololo tanti ni Malien ka milliard tan shegi wantaro tan worodi awdi du ka milliard taka dama fo milliard tan hagedo aya beddu ni musoyi ki kar ko courant ko terrain kungulo bora Moscou ko kana ko Malien mena terrain soro terrain mangane mo ko pompi pons clé flat clé saba terrain ko bana Assimi wololo tanti de nike ay kaisara laje ala kamaya laje o fana che o fana Assimi tontondi no e Dairou Dambélé o fleni o fana kunya ka conseiller a aucun ambassadeur ay Mali ke abulo ko ça va marcher na marchera buro koro ne nyama deni na anyana Assimi buro koro ne ke halalai a ben alcorane che men kalula yeli atinya buru parce que o chama madala kula che ne mona duba koro ne mona kabila barila mogo janfa ke depuis ne fitini fo bi mona mamuso ni mokedi buru mamunu makuna goshol se kane famiawo do be o mala moko do mala gushi do mona dans les rues do bo sokonda na fabe kle barakaro babe kle barakaro te borokaro tura ni gernala ni keremarote bo an kume baroke na moge na mamsodi amona o chugatla adamadiya tabulu kana soni manie ni keni bisoro chama makuna gushi noi bo an yulu apara nebe alafu nebe mokefu nebe mamsofo ala ku beda oronya ni na o chama tikeleni nebe sara hakenya au te hake do halibi hake de be Assimi ko awati nya bulu na nya na buru koro nete halalai parce ay galone teke adama do ni nimbora kwa ko do la letaro ko ta ko yelema ko ka ere somo ko kui kala ko nya bulu ala kuma ala ba ere soswa
Aye ma jumenye ka malike ma famille ka nyana bulu. Asimi gota wololo tonton fleni. Nango dabele ni SMDT fen betien. Milliards chouin candidat Amérique ya mata kasola. Ale be galon tike ko ndoro ayere ka opposant na. Munu ba critiquer. Munu na ka gnata te kelenya be galon ndoro ulla. Moussa Marabola, Ben le cerveau bola. Shogel Maïga bola. Aye galon ndoro mali dengena ma fen fe be kabise ka mali sika sentabagra. Ka mali taka la avance aya bekele ka bedo kasola dobe etc la. Mo langolon galon tike la escroc anon de kadi anaka sunguru baw. No e batulu nyangi. Aya ba batulu nyangna. Ani ndebe ka jaga mali jerebi. Aw koko ka nyabulu o kumala aw madala kula. Atse ka nyabulu c'est pas possible. Ça la beto tugu barla ni chenga vocal bora. Kole mo fa ali sino no mene flakref. Sada ay jamana nke ayre ka ayre halanga armée de ka effet anga armée kay mali armée c'est une armée puissante. Mais débat Assimi Gotaye Sado Kamara boy krefe kataka ministre de la défense parallèle colon dendo sigi kitako. C'est-à-dire que quand on fait un cri karaoski Koulouba, quand les opérations, quand nous, loi est votée CNT qu'on a force spécialité bouger dans les mains ordre dit. Ibeka moke. Hale Moussa Traoré moke. Mais Assimi yoke. C'est-à-dire, aïe Mali fin béa l'idée, allez des Mali fin béa. Allez des ministres de défense, allez des ministres de l'économie, allez des ministres, hali sanu fait bébé chouin, allez des bébé bêchouin bi. Ni ala na krache. Mali sanu dromi se ka courant di Mali oma. Ni Mali sanu Mali ka ke premier de Afrique be sanu ko la. Chouin sanu be chouin kala bo. Wallahi ni sanu be ka régler anyaba. Malien be bi se ka ni soso. Ata do che be ka munda ga ata don quoi. Nous ye war mu du sanu kono. Sanu nous ye war mu du sanu na. Moussa Traoré Kausa Alpha Omar ka oluka régime ka Assimi kele war mu du shimadu. Ba avec la ka tien domini biti kelinga ala ka tien bangi ne ma chérie de fo na ka soronete tungara de halala di billahi tallahi na Assimi be tien ka ala ka Assimi ka kalo yele na Assimi ka mali jo tien de kan ala ka Assimi ke kalo yele ngi kanere malwa yi folo yani malien to ka mal mais na Assimi be galonde ka ala ka Assimi libu fo beki dati toi kun chamanchela fo na ka soro amma waldo na bokata sa misir dawla no de senje lo bulu jela ala ka tien bangi aw madala kola aw madak fena aw boloko namarato denya ko de bato ko harama de be avancer non harama de be ko ken galunka on galungele metla ki rattraper awandale be ala kola ambalma chema fo ben le cerveau ma fo ben la dit ça Assimi Mali yele ma de ka Mali ka ayre ka somo ko drogne ayala jeban ngo ambira ediga ka ko ibega tayemo ko karmum be me karmum den do fana ben fa en krefe Olo kan toro bi kusebe. Karmin denim be. Assimi balima dobe ko Ousmane Goïta. Abe kuchala. Ale de be kan sege bi kusebe ali musom na be dulu ma sociali kuna ale nango de be ko sege bi kusebe. Bara in la trela. Ya famia Ousmane Goïta ale ni nango. Bara te nyana bo olu de do. Kadaga muna me Assimi na goro mo do na foko Assimi ta kalama ba kalama de. Aba kalama bi aba kalama sini ube transition si wati mina ube transition si sene kuna wati mina Ousmane Goïta ngo ku ba sigi adna majani uba sigi samve ka jiganga menganye kele ko la kateme ko bagarte wala biro do sigi ka jiganga men nunu fana yo kele nike asigi voilà usakola kabatu ko usakona mo ko joye meno mbira election don na voilà ko mo kele mbe udeta voilà mo binane ay ni alache jamana bi tumem sika tanya fenna aw nana kaw be corruption kala te ka corruption kala aw ye ñugo zone demanda de pala ka dienda c'est des sont les plus grands voleurs voyous moko sigile be vous voulez que ne gagne sacrifier là vous pensez que nous sommes maudits ou quoi non jamais net OK kuma be flo nyakoro be o do ko so ben les cerveaux kuma do fo ya ben ka kuma la ba yana ka takaso la malien bela jelen kala me wallahi ne mo ni ba ko Mali kele gaina e mu yede mu yere be sela sita mo la ngolo tanu mo ba kele voilà jamfa o almani o de bangene no Mali ko voilà o be amtami no jamfa jamfa o de bangene no bi Mali ko am ko la ngolo ta ko lu yanga fu be kuma idi mer golo de information Mali ko idi mer ne be tabi doro Mali ala se mana oui no ben avec war mina ya fe ay war mina ni bulu comme ça
Oui, parce que confine bien doit être renseignement qu'on a ko sagazon un voyou, c'est-à-dire et Mali binjogo joua. Hal ne moribo kone wole kangalo nora mo do la bedala. Non ces gars là c'est Mali bina Mali binjogo jougara wallahi. Anga courant tegen tanga asimi be Mali on te heraso. Na kera ka fuma tunya mo di. Allah akbar. Ko wero be ka préparer Mali contre net na fo follow. Java wero be ka préparer. Billahi haw sigile me chama be ka strablaw. Ali chem ali ni che kumbe ku deme. Là-bas na ya kuma kan changer. Tolo bi la iba ka men fa tolo bola. Mais asimu tolo te an ko kuma no. Ka sababu ke asimu yere. Mo koro menye fanga koro bi. Jalu menye fanga koro bi. Wolule taleme ka kara asimu na ka madaye du uluma. Olle bu ko pesante wa obe wolle la me. Ah, l'ami dit minale fait quoi? Au journaliste na vidéomane est-ce qu'il va créer kapokafo? Uta fofo ga jien wuli. Galon de galaw de kadu cheu. Galon de galaw dorone kadai. Donc ala ga chien bange ambora ga neira la malion ala ga chien bange alibi ala ga chien bange. Donc Kassim Traoré Mali énergie ko problème chete musote Assimi Goïta de dum. Voilà ne segu to kala ni ta fo ni be sara ne ba fo parakata pa Assimi Goïta de Mali fenge. Ima ya ka ko bebe ka jasi ka tafe. Anga Goïta ga kuma la mede. Jamfa be adama dim barka ban barka banki ke mafui imala ina sanfe chukuchi ni dona ni jamfa e ka bana barkati ka fui hali ka wari ala be barka bo c'est fini ay jamfa e ka tui kuma do fo nya fo ma fo ka be horon kai filibe ga kuma la horon ti jamfa ke fi wallahi billahi horon ti jamfa wallahi hal no kere ka horon kanyo we horon bulungai horon mu mashite ke jamfati ça c'est clair. Sigi kunsi mau kuna chogodi ibe kuma mi faita sabati voilà ye lauru chamante ya lauru bela jirenji al sebe kla ka fonya foma foka be horonka anga dube marshen kan chogoti ma voilà anga dugu be tagani ni chogoti ça c'est clair jugu munun be ni ala ya che jugwa irana kabin kun ala ka chiden da no bala an ku an kan ye soro kasoro ala kun mai an bugu barake ametan voilà ametan odi kama an banka banan nyini woro dola ban naga koro de kwa wala kuma dolan kuma sanfe an jigina mugo kundalin bana mugo baka kuma sai ka tigana barka kumbanga ko langa ko barka baka jigi e baka beke nyini ni dabali kuma ya firgi tabuli note na kare nyini mi yedi yire nyini na kare dabali mi yire de dabali do yire parce que yim munke amjalai ala bugo de kololo bere pembere ça c'est clair ça c'est clair komandale ala te jamfanti fe nyala mamun be ku situ yi ni edu kamara bayi ka jamfa kana suma kuma be bana donc o de kundu Malien FFB France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka warchi no ala be Senweb application télécharge Senweb application télécharge photo fla abenega corpo modo urgent dro diru bina o ya retay o ko fa baka banque information be do aw sumo be malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abolu ga orange numéro ta do to ko be 40 ka na warchi ma ba so orange wona sur place wagata jabe warchi dro mekli auta sara aw mogo te ka taw jo arana bangi be kenema aw ba taw sokolo dro be do ka Senweb application dro ba warchi dro sumo ba so de kundo ka be ciao